an kun sigilen tɛ ne nin ye mais a kɛra a ma bala si la parce que an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que nin don in an ka laɲini kun ye ala ka nin don yira an bɛɛ kɛnɛya la parce que min ye waati ye vraiment ne k'i bɛ foli fɔ ka s'a ma dan tɛ foli min na quoi a mana diɲɛ baara o baara daminɛ a b'a kɛ ni cɛsiri de ye donc o tigilamɔgɔ o kan ka dɛmɛ de quoi donc n'i ye fɛn o fɛn n'i b'a fɛ kɛ cɛsiri i yɛrɛ kelen tɛ f'i b'a lase jamana bɛɛ de ma bɛɛ ka kɛnɛya de kama ani bɛɛ ka laɲini kama vraiment o tigilamɔgɔ kan ka fo quoi donc n'i bɛ y'a fɔ ka s'a dan na a tɛ se ka ɲɛfɔ donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ hakilina sɔrɔ ka banabaatɔ kɛnɛya o ye hɛrɛ o ye ala tanu ye an bɛ foli bila waati ma ala ka yɔrɔ in dayɛlɛli ala k'a k'an ma hɛrɛ ye depuis waati donna kuru in kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn quartier kɔnɔ a cɛsirilen don n'a y'a daminɛ a ka rugby ko la ka tila ka na a ka kine ko la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a caman bɛ tɛmɛ an yɛrɛ la ka don yan donc a bɛ ka fisa aw ma an kɔni b'a fɔ waati ye dɔrɔn a bɛ cɛsiri mun na a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan. Coach ye jeune sifin don i n'a fɔ an yɛrɛ i n'a fɔ bamanan bɛ k'a fɔ cogo min na an de ye jamana siniɲɛsigi ye coach waati a y'a sen don ko o ko la a ye nɔ bɔ a la parce que ne bɛ coach ne yɛrɛ b'a kɛ référence de ye ni n ko référence n m'a ye cɛsiri de la a bɛ baara in daminɛ don min na o ni bi tɛ kelen ye quoi mɔgɔ caman bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a témoin ne kɔni n'a donna ɲɔgɔn na n ma tigɛ a la n terikɛ yɛrɛ mun filɛ nin Ismaël Bolte an ni coach an bɛ ɲɔgɔn kungo kɛ bi ko tɛ an b'a dɔn mɔgɔya de la fɔlɔ mɔgɔya bɔlen kɔfɛ an b'a dɔn baara de la baara mun de cɛsiri baara don o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ ka baara mun don a ka baara la bi an bɛ se k'a fɔ ko nin ye diinɛ baara ye parce que mɔgɔ furakɛ mɔgɔ t'o baraji da dɔn quoi mɔgɔ t'o baraji da dɔn n'an ko an bɛ kuma baraji kan baraji kɔfɛ a bɛ ka ɲɛ mɔgɔ minnu ma bi vraiment coach ala k'i sara quoi. ne n'a ni sisan cɛ a bɛ kalo kelen dɔrɔn de la kalo kelen ne bɛ don yan don min ne cɛ ye n ta ka na ne ye n tɛ se ka n jɔ ala sababu kira sababu ala ni fulakɛ ni layidu sababu ne jɔlen filɛ ne tun tɛ se k'ali 1 minute jɔ ta awɔ hali n ka traitement fɔlɔ ma ban fɔlɔ Sangare Bari a bɛ dugawu de kɛ si jan ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a d'an ma musokɔrɔba ɲuman sigilen filɛ den ɲuman wolobaga tɛ bɛɛ ka so den ɲuman wolobaga an b'i fɔ k'i barikada e de sɔnna ni muso sɔnna dɔrɔn walahi i bɛ sita wolo k'a di maaw ma an ba dɔw bɛ don yan u b'o bamu ne ka don nka kɔti bonya b'a bolo karama b'a bolo nisɔndiya b'a bolo an bɛ taa furakɛli yɔrɔ dɔw la walahi tellement u b'an maltraité f'i bɛ ɲinɛ i ka bana kɔ nka o t'i yan ye o t'i yan ye ni wari t'i bolo a yɛrɛ b'i sigi ka limaniyakaw f'i ye ko ni y'aw ka wari minɛ k'a dun n'aw ma se ka kɛnɛya walahi bila ale yɛrɛ conscience tɛ lafiya furakɛlila bɛɛ t'o fɔ maa ye dɛ walahi dɔw b'i ka wari minɛ 40,000 20,000 foyi tɛ bɔ a la i tɛ kɛnɛya kɔci o t'i ye fulakɛ ni layidu Sangare Bari ala kana foyi k'i la. ne de y'a da nin den na n ko bere bila awɔ n ko n tilala ka fasa da la n ko hernie bɛ furakɛ Mali la yan kɔci b'a furakɛ waati b'a furakɛ ale de b'a furakɛ bi today ne bɛ na yan don min na n bɛ kuma fɔ ka sigi kɛ ka bara bila ne bɛ na yan don min na ne ye musokɔrɔba dɔ ye tɔgɔ fɔ man di ne a ko hernie b'ale la ko madame ko fo ne bɛ fili n denw tɔgɔ la ja hernie m'o kɛ ka fili a denw tɔgɔ la a bɛna denkɛ fɔlɔ wele tɔgɔ min na a t'o dɔn a y'i den k'o fɔ ne ye ne ko n k'i sigi yan ne tilala k'a ye muso dɔ nana a ma se ka yɛlɛ moto kan ne de y'a da la o la sisan n ko bere bila parce que awɔ bere bila 2026 ni a ko madame ni nana yan ni y'a 1 semaine ko a ye fura min di ne ma ko n nana de ko ka na témoignage kɛ musokɔrɔba 2 sigilen filɛ olu ko k'an m'an ka kuma don i la ko k'a fɔ anw ka nkalon tigɛ ko an ye jeli ye musokɔrɔba kɔlɔsi de b'u bolo ko ci k'ala k'i sago di ma hernie dɔrɔn tɛ dɛ hernie fana dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ fɛn bɛɛ y'i kunkolo de ye tiɲɛ fara lahara kan bi altrusi kelen bɛ ka mɔgɔw faga n'i da i ka so kɔnɔna n'i ko k'i bɛ wuli i b'a fɔ ko bɛnba de yɛlɛlen ko ci b'o furakɛ awɔ bere bila ne ko a ma n ko arthrose bɛ ne la n ko hali ne tɛ se ka fini don n yɛrɛ la o y'a sɔrɔ béquille de bɛ n bolo donc le lendemain a ko ne ka na ne nana a y'a ka traitement condition fɔ ne ye ne nana a ko ne k'an da ko ka exercice daminɛ en moins de 2 semaines ne ye bere bila o y'a sɔrɔ ne den laban bɛ n bolo depuis a wolola
Maintenant, elle a 5 ans. Depuis wolola don il faut bi béré de kumene bolo. Mais elle est en moins de 2 semaines ni béré bla kera bolo dabal banko de quoi. Faut bi ne ma béré tatu. Donc bon, mbe se ka mun fɔ maliyɛnw ye toujours nga kɛlɛ do ka maliyɛnw de wele ka na sport ma quoi. Mbe mɔgɔw furakɛ ni sport kɔnɔna de ye o y'a sugu jumɛnw ye ko jalan dimi bɛ maaw na o senkuruba dimi ninnu fɔlɔ nin tun ye mɔgɔkɔrɔba bana de anw ka denmisɛnniya la mais sisan mɔgɔkɔrɔba t'a la bilen denmisɛnniya t'a la donc o dun y'a sɔrɔ alhamdulilayi an tun bɛ maaw furakɛ sport kɔnɔ de exercice dɔrɔn ni salle dayɛlɛ kun ye sutura de kama ye i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔba caman bɛ na parce que an bɛ cours min kɔnɔna la kɛnɛba de don maa sugu bɛɛ bɛ na ye donc n'i nana mɔgɔkɔrɔbaw bila jama la cogoya dɔ la vraiment a cɛ man ɲi donc n ye ɲinini kɛ autoritéw fɛ u ka se k'an dɛmɛ n ka se ka salle nin sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw ka suturali kama u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ n bolo cogo min na sport kɔnɔna la fasadimi kɛra cogoya o cogoya ye ka taa kankolo la ka taa fo sen na farikolo fan fɛ ko dimi b'a la ni fasa de don ou bien kolo de don inshallah an ye ɲɔgɔn ye ala sɔnna lafiya kɛra bon fura min bɛ n bolo o ye coach an ye coach de o fura in ye n bɛ sport minnu kɛ parce que sport kɔnɔna la minnu ye sport kalan kɛ minnu b'a dɔn kosɛbɛ o bana ka dɔgɔ ɲɛnamaya kɔnɔ n'a bɔra bana damadama la ou bien bana minnu sera opération bana ma ko sport tɛ se ka bana min furakɛ a bana ka dɔgɔ n'i ye maa ma i k'a ka baara ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ maakɔrɔba kunda i b'a dɔn dɔ da dira ka sira kuma ma o ye diinɛ baara dɔ de hinɛ baara de don i bɛ nin kɛ ala kama baara caman don musaka ko maa 100 bɛ se ka se ne ma donc tile kɔnɔ i b'a sɔrɔ fo ni dɔw de b'a fɔ ko a coach ni minɛ ko k'i yɛrɛ dɛmɛ sinon n'i ko ko ka musaka bɔ dɔw ni ɲɛji bɛ na n den tɛ baara la n cɛ sara a bɛ taa ne dun tɛ se ka maa degun ne ye ni ɲɛji ye ko n tɛ se k'i dɛmɛ o de ka ca bana si ye ne ye baara in dege n ye jamana caman kɛ farajɛla fara farafinna kan n ka kunkɔrɔta bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn o ye n ka faso de ka maaw dɛmɛ n'a hakilina ye ka jamana yɛrɛ dɛmɛ bon n'i ko k'o nombre vraiment n ma se k'o nombre calculer n'i ko ko k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni kuma diyara n da hali n'i ko k'a ka ca ni maa 200 sabula mali dɔrɔn tɛ réseau kan kɔfɛ i ɲɛ t'o jamanaba si la tubabu jamanaw la bi farafin jamanaw la n ka dɛmɛ ma se mun ma ka nin bana in k'i dɛmɛ ka nin bana in nɔgɔya i fari la bon an bɛ jamana mun kɔnɔ an bɛ sariya jamana de kɔnɔ n'i y'a ye bi aw bɛɛ sera ne yɛrɛ ma bi ne n'aw bɛɛ jɔlen don bi dɔw de b'an kɔfɛ donc i y'olu fo kuma kɔnɔ i ma olu ka foli lase u ma dusukun na ala sɔnna olu fɔlen don sabula an tɛ se ka foyi kɛ ka pan olu kunna n'i y'a ye dugukolo ye ne ta tɛ faso ta don ne tɛ se ka wuli n yɛrɛ ma ko n bɛ na n ka fɛn jɔ a kan ni yamaruya dɔ tɛ donc a ɲɛ yiraliw la u y'a sɛgɛsɛgɛ ka mɛn u y'a ye vraiment nafa b'a la ka ɲɛsin sigida ma nafa b'a la ka ɲɛsin jamana ma donc u sɔrɔla ka labilali kɛ ka sɔrɔ ka baaraw kɛ donc n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ o yɔrɔ la o hakilina la o ye jamana dɛmɛ dɔ ye quoi